Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraga jugu bomori tenya welela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبا وأمباو بلا جلن فوق أودو كرامانتو يالا كدلا لا فعلا كهنا ككشنا كبركة على كوجيدي إننا وكلنجلنا بلا جلنكا nambora anga biwajulu kene kono amba la dunia ka fo ambe bangoni jegne bugula Sayyid Sharif Osman Madan Haidar aleka demayala kabe rajaba kalot le tan sabashuma la kirabba ka fasobla sam bakele ani kemenani ani bisaba ani kononto kabe marsi kalot le bisaba ma samba flantan sheki Imam Ali ka bangini oni soja ono nyanyarli yirali kene kan jamiyatu ansar din tonde umbora fambela jele ka kene insegere wajulu kala otwe Yakob kone ninga fara el ustaz Adam Sanogo ka ankara muga Sayyid Sharif Osman Madan Haidar ale nana kuncheli barawke manam nana ya sigira soro ay dakurunya flamen soro ka lase ange jeko baraw sheria أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا إخوة الإيمان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أسلامو أمي ألفو أنو كاكا كعلى بركة كعلى ولين ماندو كصلي أن كربا إن كان محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أسود نسان مونكا كصلي أكسابا مونكا الله أكبر نمبري نم أمبارح فولي نسين أوما الله أكبر أو منو ياك باربلا كنا سجين كننكا سوينا نوي أسد الله الغالبي نم ككني علي بن أبي طالب الله أكبر سوينا أمبي عليك كنكا الله أكبر بايع فلا كبغا أسد الله الغالب الله أكبر بيعة العشيرة وبيعة الداخلية أهل البيت الله أكبر الله أكبر أنكر مغو تمنانقبا من بوفة سنالي كولا ويافو الله أكبر nga fwanga do ambi kene minka suina alaka kene baw dodo الله أكبر سيغات الله kene minu nyenema yali bi magera alala abi ala yafa mama abi ala somoye ambi o kenaka الله أكبر nga kobe bi bonyani kotiki yere ngania de سيغات الله iye ngania min siriki sigi kene nka ibi sarani odi الله أكبر fwanga do ambe dine minano islamiya ye mɔgɔ si tɛ yen min bana i ka kɛ a ɲɛmɔgɔ ye الله أكبر سيغات الله nka ala yɛrɛ de y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛmɔgɔya di yɔrɔ dɔ la الله أكبر o ka kan ka dɔn o tigiw ye سيغات الله an fa adamaden ka ca kojugu ko kacha sigat mɛ u bɛɛ cɛ la ala ye cɛ kelen de sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn labanna mɔgɔw ye o bɛ wele ko muhamadul mustafa الله أكبر سيغات الله أبني mɛ muhamadu in yɛrɛ ma kiraya ɲini أي
a sugandira kirayatigi de fɛ k'ale k'a ye Allahu akbar siga t'a la o tuma na anw minnu ma k'a ye ko an k'an suli ale ye ka tugu a kɔ ko an bɛ ala sɔrɔ siga t'a la Aidara o tuma na alhamdulillah mɔgɔ minnu bɔra o tigi la walima mɔgɔ minnu n'o tigi bɔra ɲɔgɔn na Allahu akbar olu ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye ayi tɛ kelen ye minnu ma janfa Allahu akbar Sidina Ali b'o la wala o Sidina Ali an karamɔgɔw ye fɛn caman fɔ a la o fɔra sige anw ka kuma tɛna janya o la Allahu akbar kɛnɛtigiw y'u ta kɛ anw nana ka faraw kan ka dugawu de kɛ tiɲɛ su in na ye Sidina Ali ka bangeni su de ye Allahu akbar siga t'a la alors n'i ko i bɛ fɛn min fɛ i ka kan ka k'a tɔ bɛɛ fɛ Allahu akbar jango i ko i bɛ min fɛ a yɛrɛ sabali ye fɛn dɔw de yira ko a y'a janto ninnu na n kama a y'a janto ninnu na n kama lahara n bɛ ala ɲininka a ye mun k'u la n kɔfɛ siga Allahu akbar ne hakili la o sera a da la sa dɛ wallahi Allahu akbar e mana taa dugu o dugu la n'i bɛ lafiya kɔni ɲini n'i ma dugutigi ka teriya sɔrɔ i b'i jija k'a den dɔ ka gɛrɛna sɔrɔ siga t'o la Aidara n'o ye tiɲɛ ye ko ni n kɛra dugutigi den fɛ dugutigi na kɛ n fɛ ni o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye n'i bɛ Muhamadu fɛ i tɛ se ka ban a bɔnnaw na ayi o tɛ kɛ a bɔnnaw ni maa si fana tɛ kelen ye personne n bɛ fɛ ka min f'u ye kira ka sahabaw a bɛɛ ye sahababaw de ye siga t'a la minnu ma janfa Allahu akbar kira ka sahabaw a bɛɛ ye sahababaw de ye minnu ma janfa Allahu akbar bonɲɛw tɛ kelen ye o tɛ kelen ye Imam Maliki ɲininkara sahabaw la a y'a daminɛ jɔn na a ko Abubakar Umar Usman wa Ali a ye nin saba tɔgɔ fɔ ka Ali bila laban na wa kilasima fana na o de don koyi Allahu akbar o de don yanni ka Alakira tɔgɔ fɔ i b'a daminɛ Musa Isa i b'olu de jate ka taa i bɛna kira bɛna laban de la Allahu akbar Allahu akbar n'i bɛ kiraw jate yɔrɔ o yɔrɔ Mustafa bɛna laban de la a bɛɛ kɔfɛ tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar mais jate la ne nana bɛɛ kɔfɛ o bɛ mun bɔ jate tigi ka hakɛ la foyi kira min nana kira bɛɛ laban na ale de ma yɛlɛ kira bɛɛ sanfɛ o wa kɛra siga o tuma na jateya la Abubakar Umar Usman Ali tiɲɛ o de don koyi Allahu akbar tuma min na Imam Maliki ye nin fɔ min y'a ɲininka a ko a bɔn ko a b'e bolo nin jate in de la o ko Imam Maliki ko nin jate in tɛ wa Allahu akbar a ko Ali nana laban na Allahu akbar a y'o fɔ Imam Maliki ye ko Ali nana laban na a ko e mago b'o yɔrɔ de la a ko ne m'a jate ten ne y'a jate min ye min kɔn yɔrɔ min na nka n'i kan bɛ kira bɔnnaya de ma ne ma foyi bilen olu ka Ala ka dugukolo ka Ala kira kɔfɛ manil fard manil jabbar manil muhi manil mumitu manil nasir wahid a bɛ faamu an ka kuma bɛ min kan k'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn diɲɛ kɔnɔ dekun jumɛn bɛ yen bi jango anw fɛ yan dekun kelen ko jogo tiɲɛna ko jogo tiɲɛna ayiwa alhamdulillah n'i ko Abubakar i t'i foyi ye jogo kɔ n'i ko Umar
foyi tɛ jogo kɔ Tiɲɛ. n'i ko Usman Ɔhɔ. i ti foyi ye jogo kɔ Tiɲɛ. n'i ko Ali Ɔhɔ. i ti foyi ye jogo kɔ Allahu akbar. A bɛɛ y'o ye. Walahi. o de la kira ko sallallahu alaihi wasallam Naam. n y'a fɔ a ye siɲɛ caman Ɔhɔ. a ko a ɲɛ bɛ silamɛ jamakulu in na dɛ Ɔhɔ. ne Muhamadu Mandenw u ko ɔhɔ Wala. a ko diɲɛ ti wuli fiyewu Ɔhɔ. fɔ nin jamakulu in ka tila Ɔhɔ. tilayɔrɔ 70 ani 3 Siga. Allahu akbar. a bɛɛ bi seli Siga. misiri b'a bɛɛ bolo Tiɲɛ. a bɛɛ bi sun Ɔhɔ. maa t'u si kɔn makan Tiɲɛ. ko nka nin jamakulu 70 ni 2 in Ɔhɔ. ni jamakulu kelen dama tɛ Naam. a tɔ bɛɛ bi jahanɛmɛ kɔnɔ Allahu akbar. Aidra. Allahu akbar. min nana ni diinɛ ye nin y'o kumakan ye Tiɲɛ. Siga t'a i la. karamɔgɔ ta ko tɛ dɛ Ayi. kira min nana ni diinɛ ye o de ko tan Allahu akbar. Kulibali. o tuma na an bɛ ɲininkali kɛ jamakulu kelen de ye jini ye Wala. ha Allahu akbar. u ye kira yɛrɛ ɲininka o Ɔhɔ. u k'o ye jamakulu jumɛn ye Ɔhɔ. a ko ma ana Naam. aleyihi Wala. wa ashabi Ah. ne muhamadu ni n ka sahabaw bɛ min kan Naam. n'o tɛ a tɔ bɛɛ bi jahanɛmɛ kɔnɔ Ah. Siga t'a la. Allahu akbar. Kulibali. n bɛ fɛ ka mun fɔ Ɔhɔ. ni aw nisɔndiyara Ɔhɔ. ka alakira sɔlɔ salamu jansa Tiɲɛ. ka alakira jansa Tiɲɛ. ni nisɔndiya ye Ɔhɔ. a bɔnnaw nali la Tiɲɛ. dugukolo kan Ɔhɔ. ni nisɔndiya ye Naam. a bɔnnaw ka tɔɔrɔ nisɔngoya k'o fana yira Ɔhɔ. a ye fɛnba kɛ dɛ Tiɲɛ. nka kira yɛrɛ tun bɛ mun kan Wala. a bɔnnaw tun bɛ mun kan Ah. f'a k'o de ɲini k'o dɔn Ɔhɔ. ka baara kɛ n'o ye Ah. ne t'o fɔ aw ye dɛ Ɔhɔ. o bɛ fɔ kumanaw de ye Tiɲɛ. kuma lamɛnnaw Wala. ɲɔ tɛ aw b'o dɔn Tiɲɛ. Siga t'a la. o de ye kɛnɛ in sigi Wallahi. Allahu akbar. aw b'o dɔn Ɔhɔ. a bɛ asadulayi min ka su in na Naam. ali ibn abi talib Ɔhɔ. Allahu akbar. ale ye cɛ ye minnu ma lafiya u ka diɲɛlatigɛ mumɛ bɛɛ Allahu akbar. Ah. Aidra. nin diinɛ in ɲɛtaga kama Allahu akbar. Siga t'a la. ale de ye baya 2 kɛ Tiɲɛ. kira don min na a y'a faso wele Ɔhɔ. ala y'o de fɔ a ye dɛ Wala. ko a k'a daminɛ a ka so ko n'i kɛ kira ye Naam. nka a daminɛ i yɛrɛ faso la yan fɔlɔ Tiɲɛ. yanni i ka bɔ Allahu. kabini o yɔrɔ la Naam. an y'a dɔn kira faso ni faso tɛ kelen ye U tɛ kelen ye. Ah. Aidra. Allahu akbar. nin da Hayidara ka kuma ye dɛ Ayi. I tɛ t'a la. ala min ye kira ci Ɔhɔ. o ala de ko kira ma Naam. a daminɛ i faso la fɔlɔ Ah. Allahu akbar. yanni i ka bɔ n'a ye kɛnɛma Ɔhɔ. i fasolamɔgɔw bilasira fɔlɔ Tiɲɛ. a daminɛ ye Ah. Allahu akbar. Aidra. ala y'o de fɔ a ye wa anzir Naam. ashirataka Ɔhɔ. el akrabin Ah. kuranɛ ko ten Allahu akbar. anzir ashirataka el akrabin Allahu akbar. Kulibali. kana bɔ n'a ye dɛ a daminɛ so Wala. kira y'a somɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Ɔhɔ. Siga. ka u bonya Allahu akbar. i janto mɔgɔw la mɔgɔw bonya Ah. i jija Ɔhɔ. n'i ma se ka maa bonya Naam. kana maa dɔgɔya Allahu akbar. Ah. Aidra. ala bi musa ci firawuna ma don min na Naam. a ko wa alin lahul qawla Allahu akbar. ne masaba in de y'i ci kabakolo tigi de y'i ci Ɔhɔ. mɛlɛkɛw bɛ n ka yamaru kɔnɔ Tiɲɛ. jinɛw bɛ n ka yamaru kɔnɔ Ɔhɔ. ne ka ko ye kun faya kun Tiɲɛ. ni n ko firawuna ka kɛ ji woyota ye a bi bɔn sisan Tiɲɛ. mɛ i fangaba de b'i la faama de y'i ci Ɔhɔ. nka i bɛna taa kafiri de yɔrɔ la kana taa pɛrɛ a kunna Siga. kuma magaya ye i ka kuma nɔgɔya ye Allahu akbar. Ah. Aidra. Allahu akbar. a kana mɔgɔw dɔgɔya Wallahi. maa ni tɛ se ka maa bonya Ayi. A tɛ se. Ah. kira y'a somɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Ɔhɔ. abu jahali bɛ yen a ye dumuni d'u ma Ɔhɔ. u ye dumuni kɛ Allahu akbar. u tilala Ɔhɔ. a ko ala ye n caman koyi Ah. ko a ka boliko in dabila Ɔhɔ. ka ala kele ban diya Allahu akbar. boli tɛ tiɲɛ ye Siga. u dimina Allahu akbar. nka abu jahili n'a ka kafiriya Naam. n y'a f'i ye ka kɔrɔ ɲuman dɔnbali kafiri don Tiɲɛ. hali n'a ka alimami don Ah. bilahi Allahu akbar. Aidra. Kulibali. Wallahi. Kulibali. maa o maa tɛ mɔgɔw ka ɲuman dɔn kafiri don Allahu akbar.
sigatala Abu Jahili n'a ka kafiriya oh ɲuman dɔnbali yɛrɛ tɛ kafiri ye siga kafiri de ka kusa ɲuman dɔnbali aha subhanallah hali n'a bɛ misiri kɔnɔ ti wallahi Oh. kafiri ka kusa ɲuman dɔnbali ye hali n'a bɛ misiri kɔnɔ Allahu akbar aydra maa min ti mɔgɔw ka ɲuman dɔn o bɛ ala ta dɔn ay atado Abu Jahili n'a ka kafiriya a ye basi dun sisan oh kira y'o invité de ka dumuni kɛ d'u ma u ye dumuni kɛ a y'a ka kiraya fɔ ka boli kelenya ala kelenya fɔ ka boli ko boli ko ka dabila na Abu Jahili dimina oh mais a y'i miiri n denkɛ y'an bonya an y'a ka to sigatola a ko kira ma an bɛ taa miiri oh an bɛ taa miiri wallahi Allahu akbar a kan ka min fɔ kira ye a b'a dɔn oh mais ɲuman min kɛra ye a kɛra ɲuman ka jɔn ye oh hɔrɔn bɛɛ ye ɲuman ka jɔn ye ti sigatala aydra o wulibali nka ɲuman min bɛ taa n'i ye janimɛ kɔnɔ o tɛ dɛ Allahu akbar i b'a dɔn a tigi ye ka sɔrɔ i ma taa nɔfɛ janimɛ kɔnɔ ti sigatala aydra Allahu akbar Abu Jahili ko an b'a miiri n den n'an ye min sɔrɔ an n'o f'u ye wala o yɔrɔ la kira ko a faso ma na a ko jɔnni bɛna baya kɛ Allahu akbar ha jɔnni bɛna fara n kan Oh. an ka ala ka diinɛ dɛmɛ Allahu akbar o don Ali ibn Abi Talib a ka dɔgɔ oh siga si la Allahu akbar si la a wulila ka na a ko ne wala ale de nana tɛgɛ da kira tɛgɛ oh ka baya kɛ Allahu akbar a bɛ fɔ o de ma ko bayatul ashira ti sigatala ko faso baya don ti baya filanan kɛra cogo di na Allahu akbar kira don dɔ la ka to Maka ye oh a ko a muso ma a ko Khadija na Khadija y'a laminɛ a ko Ali na comme Ali kun dira kira ma oh parce que fandanya nana kira ka du kɔnɔ Allahu akbar u ka faso kɔnɔ oh Ali ka balo oh c'est à dire Ali fa oh a kun tɛ se denbaya in kɔrɔ Allahu akbar gɛlɛya nana siga Ali n'a balimakɛ Aqil oh olu de ye ɲɔgɔn wele oh Ali balimakɛ dɔ bɛ yen ko Aqil oh Sina Ali y'o wele oh a ko Alakira y'o wele oh a ko an t'a lajɛ an ka doni dɔ ta ka bɔ cɛkɔrɔba in kunna siga u ye Aqilu ta ka di Abasi Abasi de ye Alakira wele oh kira ni Abasi de kumana a bɛna kɛ Abasi oh a ko gɛlɛya bɛ du kɔnɔ Sina Ali fa na du ka bɔ a ma Allahu akbar an t'a lajɛ oh an ka doni dɔ bɔ a kunna wa siga Abasi ko o tɛ baasi ye an ka denmisɛnw dilan ni ɲɔgɔn cɛ wala e ka Aqilu ta Abasi ka Aqilu ta oh Aliyu ka di Muhamadul Musafa ma Allahu akbar oh u ye denmisɛnw tila tan oh don min na cɛ min nana ni kira ko n bɛ nisɔndiya ni mun ye Oh. Haibara minɛni wa je tari Jaafar nali de siga n'a ko Jaafar bɔra ne Alakira fɛ oh khalqan wa khulqan an ɲɛda bɔn bɛ an jogo bɔn bɛ ti sigatala o de la ni Jaafar y'a cɛsiri ni jalamugu ye ni silamɛw ye tɛgɛrɛ minɛ a kunna ko hani an ya Jaafar oh kira k'a fɔ e n'a bɔlen don ɲɛda la a jogo ye kelen ye ti o ma ku Jaafar la a y'a cɛsiri Siga. silamɛw ye tɛgɛrɛ minɛ hani ani y'a Jaafar Ɔhɔ. a y'i pan fo k'a ɲɛnamini u y'a minɛ k'a sigi kira m'o nangari aha subhanallah Allahu akbar aydra i y'a faamu wa ɔ ko Jaafar Na. o de dira Abasi ma wala Seydina Ali Ɔhɔ. o dira Alakira ma Tiɲɛ. u balimakɛ Aqil o Ɔhɔ. tora fa bolo Allahu akbar nin baya in don oh Alakira sɔlɔ silam a ko Khadija Na. a muso wala Seydatu Khadija ni muso in ka bon Allahu akbar Jabbar. oh kira ko Khadija Na. a ko han a ko naya wala a ko Ali na naya Allahu akbar a ko Jibrila bɛ n bolo so kɔnɔ yan sisan oh a ko n ka aw fila wele ko a kana silamɛya baya kɛ aha subhanallah Jabbar. Allahu akbar ayi kitabu tɔgɔ nana n bolo oh
Allahu akbar. aha safinatul bihari kɔnɔ a ko jibirila bɛ fɛ yan Tiɲɛ. Siga t'a la. a ko n k'aw fila wele Ɔhɔ. k'a ka silamɛya k'a bɛ kisi Allahu akbar. k'a kana silamɛya bayi a kɛ Tiɲɛ. jabbar Allahu akbar. Han. silamɛya baya Allahu akbar. khadija ye baya kɛ ali ye baya kɛ Wallahi. alakira k'u ma cogo di Naam. a k'a dɔn ko jibirila ko n k'a fɔ aw ye Ɔhɔ. ko inna lil islami shurutan Ɔhɔ. Allahu akbar. ko silamɛya tɛ n b'a la dɛ ko saritiw b'a la dɛ Wala. an tɛna don o kɔnɔ Ɔhɔ. wa uhudan Ɔhɔ. ko silamɛya layiduw de b'a la Tiɲɛ. Siga t'a la. wa mawasika ani danaya gɛlɛnw Allahu akbar. Yowibali. ko jibirila ko silamɛya bi bɛn ninnu de ma Wallahi. nin bi kitabu min kɔnɔ biharul anwaridu juzu 18 page numéro 232 233 Allahu akbar. Ayɔrɔ dɔ la. Bali. Allahu akbar. o yɔrɔ la Naam. Seydina Ali Ɔhɔ. a nana baya kɛ ka fara Seydatu Khadija kan Allahu akbar. ninnu de ye tɔw kɔn silamɛya la Tiɲɛ. Siga t'o la. ala ko k'a daminɛ su Wala. wa a daminɛ n'a ye fana Ɔhɔ. wa a daminɛ ni baya de Tiɲɛ. Siga t'a la. Aydara. Wallahi Yowibali. a ye biharul anwar lajɛ Ɔhɔ. ni Ali Ɔhɔ. nin y'a ka baya kɛ ko filanan ye Allahu akbar. Siga t'o la. o fɔra a ma o Naam. Seydina Umar Seydina Abubakar Ɔhɔ. ninnu fila bɛɛ kumana Seydina Ali kan Allahu akbar. Siga t'o la. Abubakar delila k'a fɔ Naam. a ko ayyuhan nas alaykum bi Ali ibn Abi Talib Allahu akbar. fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu aliyun khayrun mimman tala'at alayhi shamsu wa gharubat Allahu akbar. ba'di Aydara. Allahu akbar. Wala wala. a ko Abubakar ko Naam. a ko mɔgɔw a ko n ba ma ni Ali ye dɛ Abu Talibi denkɛ in Allahu akbar. a y'a kɔlɔsi Wala. ko ne y'a mɛn Alakira fɛ kisi ni nɛɛma b'a ma kira ko Ali min filɛ ko tile ma bɔ foyi kan tile ma bin foyi kan Ali mankusa min ye ne kira kɔfɛ Allahu akbar. Wulibali. ni Abubakar ka kuma ye Wala. a bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ Naam. Imamu Ali fi ara il khulafa'i Ayɔrɔ dɔ la. Imamu Ali fi ara il khulafa'i Allahu akbar. a y'o kitabu kɔnɔna la Abubakar ye nin fɔ Ali ma ko ale y'a mɛn kira fɛ don dɔ la a ko tile ma bɔ foyi kan ka bin foyi kan Ali mankusa min ye ne Muhamadu kɔfɛ Tiɲɛ. Siga t'o la. Seydina Umaru ko Naam. wallahi lawla sayfu aliyin lama qadima amud al-islam a ko ni Ali ka bamuru tɛ ko silamɛya pied kun ti jɔ Tiɲɛ. Siga t'o ni la. Ali ka bamuru kun tɛ Allahu akbar. Wulibali. a ko zu sabiqatiha wa zu sharafiha Allahu akbar. ni Umaru ka kuma ye zu sabiqatiha Ɔhɔ. ale de ye cɛw kɔn silamɛya la Tiɲɛ. wa silamɛya bonya Ɔhɔ. ale de ta don Allahu akbar. Wulibali. ni Seydina Umaru ka kuma ye Belebele. Seydina Usman ko Naam. a bɛɛ ye nin kitabu kelen ye Wallahi. a ko sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu an-nazaru ila aliyin ibadatun Allahu akbar. Aydara. ko ale y'a mɛn ko kira b'a fɔ don dɔ la ko k'i sigi ka Ali ɲɛda filɛ ko alabato don Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. Bali. nin bɛɛ fɔra Ali min ma Ɔhɔ. ni Ali de ye kira sallallahu alaihi wasallam u bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ kelen na Allahu akbar. Wulibali. kira de y'ale lamɔ Tiɲɛ. ka sɔrɔ a ka dɔgɔ Allahu akbar. kira ka kiraya nana ka Ali to yen Kɛra. o kumana a y'u wele ko Jibrila k'u kana baya kɛ silamɛya baya Allahu akbar. Siga t'a la. u y'o kɛ o ye Ali ta ye Ɔhɔ. olu ye silamɛya baya kɛ Ɔhɔ. fɔ o banna Allahu akbar. mɛ n ti dansɔrɔ min na Ɔhɔ. Wala wala. don dɔ la Abdullahi ibn Umar
akbar. Seydina Umaru denkɛ Abdala Tiɲɛ. Allahu akbar. Allahu akbar. don dɔ la a bɛ cɛw cɛ la mɔgɔw wasocogo tɛ kelen ye o Ayi. n ko silamɛya banna Han. mais kira de y'a fɔ dɛ Allahu akbar. a ko Umaru ma a ko i b'a dɔn nin diinɛ in bɛ kɛ cogo min na Ɔhɔ. a ko silamɛya ye étage de ye a ko nka diɲɛ tɛ wuli fo a bɛɛ bɛ kari-kari ka bin ka taa Allahu akbar. ko Umaru i b'a dɔn a tɔ bɛ to min ye Naam. ko seli Allahu akbar. Amula. ko a bannen kɔ dɛ Ɔhɔ. ko min bɛ to mɔgɔw bolo ko seli Allahu akbar. Abali. nin ye Seydina Umaru ye Wallahi. kitabutigi ko tahadasa Naam. Allahu akbar. ko a bɛ k'a ka a baro la don dɔ la a condamné Ɔhɔ. cɛw cɛ la Tiɲɛ. Siga t'a la. n fa ye kutubu ye mɛlɛkɛw tun bɛ yaala ni ne fa ye Ɔhɔ. ne fa kaburu yeelen de bɛ mana fɔ kabakolo la Siga. la Abali. la Allahu akbar. a m'o fɔ dɛ Ayi, o ma fɔ. a ye cɛ baro kɛ don dɔ la ɲangaran baro Allahu akbar. Han. a ka baro kɛra jumɛn ye Naam. kitabutigi ko wa huwa ala qimmati umrihi Ɔhɔ. Allahu akbar. o don a b'a si tindi kan c'est à dire do a bɛ do kan Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. a ko cogo di Naam. a ko laqad bayatu Ɔhɔ. rasulallahi sallallahu alaihi wasallam Ah. laqad a ko n galena ala la Naam. ne Abdulahi ibn Umaru denkɛ min filɛ aw kɔrɔ nin ye Ɔhɔ. ne ye baya kɛ alakira bolo Naam. fama nakastu wala badaltu Ɔhɔ. ila yawmi haza Allahu akbar. Abali. Allahu akbar. cɛw bɛ waso tan de Tiɲɛ. a ko wallahi Ɔhɔ. ne ye n bolo da alakira tɛgɛ ka layidu ta Naam. layidu in talen kɔ ne Umaru denkɛ ne fɛ Abdulahi fɛ Ɔhɔ. wallahi ma nakastu baya kelen tɛ yen min tiɲɛna n bolo Tiɲɛ. Siga t'a la. wala badaltu Allahu akbar. n ye layidu min da n ma fɛn falen a la Ayi, a ma falen. ko fo n sigiyɔrɔ in na a ɲɛ bɛ n na ala b'o seereya Allahu akbar. Jabbar. Aidara. o cɛw ka kan ka sɔrɔ yan han O bɛ kɛnɛ kan yan. a musow ka kan ka sɔrɔ yan A caman. aw k'a bolo kɔrɔta ala ɲɛ kɔrɔta dɛ Abali. minnu ma fɛn tiɲɛ na Tiɲɛ. Siga t'a la. Wallahi. Allahu akbar. han O caman bɛ yan. aha ayiwa Umaru denkɛ ye nin de fɔ Tiɲɛ. Siga t'a la. a bɛ waso Wallahi. a ko ale ye layidu 6 in ta Naam. a ko walahi fo ale sigiyɔrɔ in na kelen ma ci Allahu akbar. Siga t'a la. ayiwa o musobaw bi yan O bi yan. o cɛbaw bi yan Tiɲɛ. Siga t'a la. walahi o cɛw bi yan o musow bi yan Allahu akbar. O ye wulibali. minnu ma fɛn yɛlɛm'u ta la Siga. minnu ma ala janfa u m'u yɛrɛ janfa Tiɲɛ. sabaw tun bɛ waso tan de Voilà. o tumana ni kira ko Naam. taabolo bi tila 73 ye Ɔhɔ. a bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ fo Muhamadu n'a ka sahabaw bɛ min kan Ɔhɔ. Allahu akbar. sahabaw bɛ min kan i bɛ k'a faamu sa A faamura. Wallahi. jogo O don. Allahu akbar. jogo Wallahi o don. sahabaw tun bɛ silamɛya de kan o Ɔhɔ. silamɛya tɛ seli ye sun tɛ Ayi, o a tɛ. ka haramuya jaga tɛ hiji tɛ Tiɲɛ. Allahu akbar. a donna na de Ɔhɔ. n y'a exemple caman d'a ma O dira. Siga. Wala wala. mikoro kun ye mankan ka bonya bɛɛ k'a mɛn Allahu akbar. O ye wulibali. o tuma na an mago bɛ mun na Ɔhɔ. mankan ka bonya Tiɲɛ. mais fɛn ni n dɔw kunkolo filɛ ne kɔrɔ yan Ɔhɔ. n bɛ n da sin o de ma ka kuma Tiɲɛ. filijuru dɔw fana b'o la Ɔhɔ. o sama an bɛ ka taa don ampili la Tiɲɛ. fili wɔɔrɔ bɔ n bɛ ampili la Ɔhɔ. o sama an bɛ ka taa don haut-parleur ninnu na Tiɲɛ. o tuma na fili tɛ Ɔhɔ. microphone tɛ Ɔhɔ. a tɔgɔ ye di bara minnu sigilen don n'olu bɛ ka kuma olu tɛ Ɔhɔ. mun ɲinitɔ don Voilà. k'o kuma ka mɛn Kɛnɛ kan. Aidara. o tuma na silamɛya Naam. seli tɛ Ɔhɔ. sun tɛ Ɔhɔ. jaga tɛ Ɔhɔ. hiji tɛ Tiɲɛ. silamɛya Naam. ala dɔn kɔfɛ Ɔhɔ. jogo ka dilan mɔgɔw ka balo hɛrɛ la Tiɲɛ. tɔɲɔni ka ban diɲɛ kɔnɔ Ɔhɔ. setigiw ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ Tiɲɛ. sinji ka tugu laadiriya ka sabati silamɛya banna Abali. mais Naam. ala min ko an ka kɛ ten Ɔhɔ. ala de b'an dɔn Tiɲɛ. parce que ale de y'an da Allahu akbar. ala b'a dɔn mɔgɔ delina ko bilatɔ ma nɔgɔ O tiɲɛ. Allahu akbar.
teko lawa bi dɔw la u mɛnna te min na tiɲɛ n'u ka te min kuma tɛmɛn'u kan u kunkolo b'u dimi tiɲɛ siga t'o la o tuma na ala ko tiɲɛ don kiraya ka ci sera aw ma aw sɔnna ala la tiɲɛ mais jogo dɔw b'aw la tiɲɛ yɛrɛ don a dan bɛ ala la koyi nka hali bi setanɛ sen bɛ ala yɔrɔ dɔw la siga o tuma na ne yɛrɛ b'aw dɛmɛ tari an na se setanɛ na voilà a ye seli a ye seli Allahu akbar o b'a dɛmɛ ka se setanɛ na k'a bɔ jogo juguya la hali kɔngo a bɛ bɔ a la Allahu akbar inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar Allahu akbar mais ala ye mun fara a kan ko wala zikrullahi siga akbar a fɔrata Aidara seli b'a bɔ walijugu ni cɛnni na ko nka a k'a dɔn ala kosumali de ka bon tiɲɛ siga t'o la ala n y'a mɛn karamɔgɔ dɔ fɛ surɔ Allahu akbar a ko seli ni su k'o bɛɛ tigɛ ka kɛ jogow ma se ka dilan wa siga ko ala y'a fara a kan ko wala zikrullahi ko zikrullahi in de ye ala kira ko ye ko ka kɛ kira fɛ ka kira kanu ka sɔla a kan siga akbar wala zikrullahi akbar ko ala ko sumali k'o de ka bon an karamɔgɔ dɔw ko k'o ye wurudi de ye i ka wurudi minɛ ko ala y'o de fɔ wala zikrullahi akbar k'i ka wurudi de minɛ siga Allahu akbar an tɛ nin si sɔsɔ ayi a tɛ sɔsɔ nin bɛɛ ta ye tiɲɛ ye Allahu akbar wala zikrullahi ko nka i k'a dɔn ala ko sumali akbar o de ka bon nin bɛɛ ye Allahu akbar siga t'o la ala ko sumali ye mun ye voilà i bɛna ji min a lajɛ ala ye nin da ka ye wa i bɛna gɛrɛ muso min na ala ye nin da ka e ye wa Allahu akbar i bɛna nafolo min ta ala ye nin da ka ye wa i bɛna min fɔ i maa ɲɔgɔn kɔfɛ a lajɛ ala ye nin fɔli da ka ye wa a bɛ fɔ o de ma zikrullahi ala ko sumali tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar a faamuna o tuma na a bɛɛ ye tiɲɛ ye Allahu akbar a bɛ nin fana fara a kan kuranɛ y'a fɔ tan de wallahi mawli ne nin faamuna ala ko sumali jogo dilali silamɛya diinɛ yɛrɛ samawiya bɛɛ kun ye nin ye diinɛ o diinɛ bɔra kabakolo la ka na dugukolo kan yan a bɛɛ nana de ko an ka jogo dilan mɔgɔw ka balo ne ala ka dugukolo kan u hɔrɔnama belebele o kana fitininin tɔɲɔ fitininin fana kana dasago belebele kan a bɛɛ ka balo hɛrɛ la kiraya yɛrɛ kun ye nin de ye ka na dugukolo kan o de la mɔgɔ minnu ma kɛ silamɛw ye n'u ti kira ka sira kan olu fana y'u seko kɛ parce que bɛɛ y'a ye diɲɛ kɔnɔ ko diɲɛ tɛ se ka balo jogo kɔ ko diɲɛ tɛ se ka taa sariya kɔ o la gouvernement ka sariyaw bɛ yen article 1 jusqu'à article 10 a bɛɛ b'u bolo article 1 n'i ye walimuso tigɛ article 1 ko i ka san 5 kɛ kaso la article 2 ni wali nafolo n'i y'o suɲɛ n'i minɛna nin bɛ k'i la nin bɛ k'i la n'i ye maa jogin nin bɛ k'i la nin bɛ k'i la n'i ye maa neni nin bɛ k'i la nin bɛ k'i la diɲɛ bɛɛ n'o kan ko k'o dilan ko ɲɔ tɛ ko n'o ma kɛ ko adamadenw tɛ se ka balo hɛrɛ la o de kama kasobow jɔra o de kama tribunal kiriyera o de kama jugew taara o de kama polisiw taara o de kama gendarmew taara o de kama sɔrɔdasiw taara a y'a lajɛ n'i ko polisi bɛna walima gendarmew bɛna jeni bɛ siran so binganikɛla nka n'a fɔra anw sigilen sa ko polisiw bɛna koyi anw bɛ dugawu kɛ u kana kɛ u kana mɔgɔw kɔlɔsi mɛ n'i ko so ma ko polisi bɛna a bɛ ɲɛ wɛrɛ ɲini dɛ o tuma na diɲɛ y'a ka sariya de sigi tan tari lafiya na kɛ o tuma na ala ka sariyaba de nana ko an bɛ ka tugu nin kɔ an ka lafiya n'o de silamɛya in taara yɛlɛmɛ a bɛɛ ɲɛna sisan k'a kɛ tan Seydina Abubakar ka baya kɛ yɔrɔ filɛ Seydina Abubakar
ale kun voyagera a nana min kɛ a nana kibaru sɔrɔ dugu kɔnɔ ko Mɔdu kɛra kira ye. Allahu Akbar. a ko aw ye nin mɛn jeni da u y'a ɲɛfɔ. Abubakar nana Alakira yɔrɔ la. Allahu Akbar. a ye foli kɛ a ko ne bɛ ka mun mɛn mɔgɔw fɛ e kan dɛ. Kira ko a ma ko i ye mun mɛn mɔgɔw fɛ ne kan. Allahu Akbar. a ko n y'a mɛn i bɛ ka mɔgɔw wele ko an ka Ala kelen bato k'u ka boliw bila. Allahu Akbar. Kira ko a ma ko i y'o de mɛn wa. Abubakar ko ɔhɔ. Kira ko cogo di a ma. Allahu Akbar. Kira ko a ma naam ya Ababakar tiɲɛ do dɛ n y'a fɔ inna rabbi ja'alani bashiran. Allahu Akbar. Ala ye ne Muhamadu lana ko n kana wale ɲumankɛlaw nisɔndiya ko alijinɛ b'u ɲɛ wa naziran ko n kana wale jugukɛlaw bagabaga u ka wale jugu dabila ko jahanɛmɛ b'u ɲɛ. Allahu Akbar. Wulibali. ko n jira ni nin ye koyi wa n jira diɲɛ bɛɛ ma. Siga t'a la. Allahu Akbar. a ko kitabutigi ko ala Abubakar ma sumaya ko Abubakar ko di kala Abubakar ko wallahi ma jarrabtu alayka kazban. Muhammadu kabini Ala kan da ma mɛn ko i ye nkalon tigɛ. Allahu Akbar. Siga t'o la. wa innaka la khaliqun bir risalati wallahi kiraya jogo b'e la n'a dir'e ma i ka kan n'a ye. Aidra. Allahu Akbar. li azmi amanatika i ka danaya bonya ka i ti maa janfa. n'i ye min fɔ i b'a kɛ ni mɔgɔw dar'i la i ma maa janfa kalifaw bɛ kɛ e de ma. Siga t'a la. Aidra. Allahu Akbar. wasilatika li rahmika wallahi e y'i ka sinji tugu. Allahu Akbar. O kɛra. Siga. e ka kan ni kiraya ye dɛrɛ ne tɛ siga e ka kiraya la. Allahu Akbar. wa husni fi'alika ani yɛrɛ ka baara ɲuman i bɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛ i bɛ hinɛ mɔgɔw la Allahu Akbar. o jogo min b'e la e ka kan ni kiraya ye. ne Abubakar t'i siga. Allahu Akbar. i bolo banba Abali. fa inni ubayiuka i bolo banba n ka n tɛgɛ d'i ma ka baya kɛ. Allahu Akbar. Wulibali. la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Aidra. Abubakar ko kira ma de i tɛgɛ banba n k'i tɛgɛ minɛ ka baya kɛ. Allahu Akbar. Wulibali. ne bi don Wallahi. n ye jogo min dɔn e la ne tɛ e sɛgɛsɛgɛ ni tiɲɛ don zɔn. Allahu Akbar. Ni wulibali. Allahu Akbar. o de la dɔw b'a fɔ Ala kira ka kuma bila ani kuranɛ tɛ kelen. kuranɛ mana ka mɔgɔ kabakoya ka tugu kira kɔ. Allahu Akbar. la bal kira yɛrɛ dɔnna ni jogo min ye o de ye mɔgɔw da ka kuma na ko kuranɛ ye Ala kumakan ye. Siga t'a la. Aidra. Ni wulibali. Allahu Akbar. dugulenko dama don. Wallahi. u kɛlen ka kira neni ka kuma jugu bɛɛ fɔ kira ma dɔw ko a bɛ dulɔ min dɔw k'o tɛ ko fa yɛrɛ de b'a la. Allahu Akbar. mais Ala kɛtɔ k'o ɲɛfɔ Ala ko di wa ma sahibuka wa ma sahibukum bi majnun. a ko magankaw a ka cɛ in tɛ fatɔ ye dɛ a ka cɛ min bangen'aw cɛla y'a ka mɔya n'a n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn aw ka kalifa bɛ k'a ma o aw ko a ma ko el amini danayamɔgɔ fatɔ tɛ dɛ ma sahibukum a ye cɛ min dɔn kunu ka se bi ma fatɔ tɛ. Allahu Akbar. Bani. Allahu Akbar. Amin. jogo de bɛ kɛ ka mɔgɔ bilasira. Siga t'a la. Wallahi kɛnɛ kan. o de la Seydina Isa y'o fɔ a ka mɔgɔw ye a ko a ye mɔgɔw bilasira n'a jogo ye a kana mɔgɔw bilasira n'a da ye. Siga. Aidra. Allahu Akbar. a bɛ nin kuma ninnu faamu n'i y'a Abubakar ka bayakɛyɔrɔ de ye Abul Bikr as-Siddiq. Allahu Akbar. a ko an tɛ nkalon dun i la kabini Ala k'an d'a ma min ye nkalon tigɛ. Siga t'a la. i da ko fɛn o fɛn i y'a bɛɛ kɛ maa o maa dar'i la i ma maa janfa ni e ye min fɔ ne Abubakar bi denw la i tɛgɛ banban n ka baya kɛ. Subhanallah. Aidra. n ka baya kɛ. Wallahi.
nin de kɛlɛ la nin de tɛ se ka fɔ Allahu Akbar abi fɔ dɛ mais Abubakar ko i tɛgɛ banban n ka layidu 6 ta tiɲɛ siga t'a la n bi don Allahu Akbar Kulibali As-Siddiq belebele Allahu Akbar nin bɛ kitabu min na Abukariyatu Siddiq page 85 Allahu Akbar a yɔrɔ dɔnna Abukariyatu Siddiq Allahu Akbar kira m'a fɔ baya kɛ dɛ ale de ko i bolo banban n ka layidu ta tiɲɛ siga t'a la a ɲɛ fɔra a ye o wallahi nin ye Abubakar ka baya kɛyɔrɔ ye a ye layidu ta kɛra a donna wallahi lajɛ so i muslimu i b'a jɛlen sɔrɔ ye Sidina Umaru ka baya kɛyɔrɔ belebele a ko kira ma a ko an ye layidu min ta ye an ye layidu 6 min ta an jɛna n'o ye an bi ku n'o ye o de y'an ka baya ye an t'i janfa an t'a bɔrɔtɔ Allahu Akbar o tɛ kɛ o tuma na sa ni mɔgɔw nana bi ko jogo tiɲɛna Allahu Akbar kuranɛ nana ni nin fɛn min ye bangɛrɛw la Alakira n'a ka sahabaw bɛɛ balola nin de kan sahaba kelen tɛ yen a cɛ tɛ yen min ma nin layidu in ta a muso tɛ yen min ma nin layidu in ta mais o de kɛra kɛlɛ ye bi Allahu Akbar n ti jɛnɛya kɛ o kɛra kɛlɛ ye n ti sonyɛni kɛ o kɛra kɛlɛ ye aw ko sow y'an tɔɔrɔ aw bɛ se k'o fɔ cogo di bilen k'a sɔrɔ Ala y'a fɔ a ye kuranɛ kɔnɔ a ye kuma tiɲɛ siga t'a la Allahu Akbar lahi Zunurain Usman Zunurain Zulhaya Allahu Akbar cɛ min bɛ maloya n'a bɛ sa mɛ siga t'a la Usman bun Affan Aidara don min n'aw nana so minɛ a da la k'u b'a faga siga a bɔra ka na a ko a bɛ n faga mun kama kira ka sahabaw aw bɛ ne faga mun kama Allahu Akbar a ko kira taara ka fɛn saba de to yen silamɛ kan ka faga min kan a fɔlɔ mɔgɔ min y'i tugu ka mɔgɔ faga ka bin a kan i bɛ faga Allahu Akbar a filanan Seyibu Zani mɔgɔ min ye mɔgɔ kɔrɔba ye i ye furu kɛ i tilala ka jɛnɛya kɛ k'a fɔra k'o tigi faga Allahu Akbar a sabanan maa min tuubira ka don silamɛya la ka tila ka kafiriya ko n bɔra Allahu Akbar ko ni saba si ma ne Usman sɔrɔ Allahu Akbar ko mɛ kira ye min fɔ ne kan n'aw dan bɛ kira la aw y'o dɔn siga t'o la Zamzam nka a k'a dɔn kabini ne Usman ye n tɛgɛ da kira tɛgɛ ka layidu 6 ta ne Usman bolo ma maka ɲɛfɛla la o kɔfɛ kira bolo bonya kama siga Allahu Akbar ko fɔ n filɛ yɔrɔ min na sisan Allahu Akbar Seydina Usman ye san 80 kɔ sɔrɔ siga mais a ko a ka baya ni a bɛ nin fɔ a fagabaw ye don min na a ko a kini bolo ma gosi a ɲɛmana na tun kira bolo valeur min n'a tɛgɛ dala kira tɛgɛ a maloyara bolo min bɔra kira tɛgɛ o ka gosi ale langolo la ko o ma kɛ a bɛ kitabu min na a kitabu ka ca kojugu nka i bɛ Bidayatu wa Nihaya lajɛ Ibnu Kasir i b'a sɔrɔ yen ni Ibnu Kasir siga t'a la silamɛ bɛɛ de ye baya kɛ tiɲɛ siga t'a la wallahi o de kɛlɛla bi Allahu Akbar kɛlɛla koyi mais Ala bɛ yen be Ala tɛ kɛlɛ dɛ n'i ye kɔgɔ da Ala kɔgɔ la i kɔgɔ bɛ warakata tiɲɛ siga t'a la a bɛ warakata o ye wulibali Allahu Akbar an filɛ o balaw de kɔnɔ bi ni silamɛya kun fɔra a ɲɛ kan jamana si kun tɛ se ka diya komi Mali tiɲɛ siga t'a la wallahi ne wulibali Allahu Akbar wallahi gardien kun tɛ ta ka bila suguba la tiɲɛ siga t'a la o ma wuli gardien kun tɛ bila daba naani na ayi o kun tɛ kɛ Allahu Akbar bɛɛ tun bɛ lafiya nka n'a mɛn'i da e de kɛra faso jugu ye Allahu Akbar jogo ni jogo mɛn'i da e de kɛra faso jugu ye Allahu Akbar mais bɛɛ filɛ a dingɛ kɔnɔ bi siga t'a la a yera o hali o don ɲɛ bɛ muso dɔw bɔtɔ la avion kɔnɔ k'olu bɔra Faransi ka na ani cɛ dɔw ko bin bɛ ka kɛ musow kan k'olu nakun y'o ye Allahu Akbar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah siga ayi u nacogo ɲɛna u kana an dɛmɛ bɛɛ n'i ka espérance de don ni faamuw ni kodɔn min b'u yɛrɛ la u kana o fara an da kan nka jogo in kɔni n'a ma dilan so a tɛ se ka ɲɛ kɛnɛ ma dɛ ayi a tɛ ɲɛ ye Zamzamiw Allahu Akbar n'a ma dilan so a tɛ se ka ɲɛ kɛnɛ ma wallahi o wulibali
amin ni o de la jamana yɛrɛ kɛra cogo dɔ la bi ala yɛrɛ de b'a dɔn siga t'o la Aïdara mais kira y'a fɔ dɛ ko ale kalenna ko aw bɛna mɔgɔw bila ala ka sira kan ko walahi aw bɛna tɔɲɔlikɛla ta a tɛgɛ ma ka tiɲɛ fɔ a ye k'a bali ka bɔ tɔɲɔli la ko n'o ma kɛ ala na don jira aw la o don aw mɔgɔ min muɲunen don o hakili bi tiɲɛ siga bido ko wa a bɛ tila ka ala wele a t'a jaabi Allahu akbar siga t'a la bani an filɛ a la nin ye wallahi a yera Allahu akbar jogo ko tɛ yen hayi seli hiji surunyana n'i ye hiji ko kelen kɛ nin baraji de b'i ye wa n'i ye araka fila seli su fɛ mɔgɔw sunɔgɔbaatɔ i bɛ nin baraji ba in de sɔrɔ mais abada a y'a ka denbaya mara ɲɔgɔn tɛ a ti kisi o kuma tɛ o t'a la zamzamiw Allahu akbar a ye sinji tugu o kuma tɛ o tɛ yen a ye hinɛ dɛsɛbaatɔw la o kuma tɛ o tɛ yen Allahu akbar Allahu akbar Allahumma fashhad kad ballagna Allahu akbar siga t'a la ala an seereya an kɔni ye min dɔn an y'a fɔ siga t'o la wallahi a fɔra wa an sɛmɛnen bɛ ala de la fana sɛmɛyɔrɔ ka ɲi n y'o de fɔ n bɛ segin a kan anw sɛmɛnen bɛ an ka ala de la siga t'a la yan fɔ lahara zamzamiw n y'o de fɔ ansaru karamɔgɔ ye wala a kana siran y'a fɔ a ye ala ka tiɲɛ fɔ ma foyi tɛ ala kɔ siga t'a la bilahi garisɛgɛtigi tɛ ale kɔ a kana a yɛrɛ tromper faama tɛ waritigi tɛ setigi tɛ n'i sɛmɛna ala la o to yen bilahi ala t'i to yen siga t'a la bani bi o bɛ ka ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ ka kumaw fɔ n ma n yɛrɛ b'a dɔw mɛn ko karamɔgɔ ka wajuli ko a yɛlɛmɛna sa dɛ ko n'o tɛ ko fɔlɔ ko a ka wajuli kun ka farin a kun ka farin nka sisan a yɛlɛmɛna o y'a fɔ n yɛrɛ ɲɛna fɔ n yɛrɛ ɲɛ k'a fɔ n yɛrɛ ɲɛna wa mais olu u m'a faamu e ka kuranɛ ta k'a daminɛ lajɛ ka taa sanfɛ bani fɛn na kuma yanni mɔgɔw k'a faamu fɛn dɔ bɛ fɔ ni mɔgɔw y'a faamu fɛn wɛrɛ bi fɔ nka a bɛɛ ye o kelen ye n'o tɛ kabini ala k'an da an bɛ jogo in de kan mais olu bɛ min fɛ ko n k'a fɔ suguruba fa kafiri suguruba fa kafiri a fɔ an ma tɛmɛ o kan ne hakili la mɔgɔw y'a faamu sa an k'an ka taa dɔɔni sa ni jele tara ka ban jiribaw tigɛra sɛnɛ nɔgɔyara ka ban i bɛ jele ta ka mun tigɛ bilen bon mais nin ye karamɔgɔw ka dalilu ye dɛ munna kunu u ko Haidara de kun ka farin kunu k'a kun bɛ ci a kun tɛ sɔn a bɛ muruti kunu joli kun b'a kun joli kun b'a kun dama tɛ ne kun bɛ luwanze de la hali so ɲumanw tɛ dɔw de farala ɲɔgɔn kan ala kama n'o ye an baw ye ko an b'i bila yan wa an b'a sara o don de nɛgɛso t'an bolo moto t'an bolo o don de a fɔra ko a kun ka farin an kɛlɛla faama so si tɛ yen ne ma minɛ ka taa yɔrɔ min gendarmerie polisi dɔw bɛna minɛ ka taa gendarmerie bɛna fɔ nkɔ bilahi lali a ma kɛ dogolaw mɔgɔw bɛ yan mais o don joli kun b'an bolo hali nɛgɛso o tuma na n b'o de fɔ karamɔgɔw ye anw ka baara daminɛna tan n'a daminɛna ala kama c'est-à-dire diɲɛ bɛɛ ka ban el qadir huwa Allah ala kelen de bɛ se bilahi a kana jɔrɔ ala bɛ yen a kana jɔrɔ ala bɛ yen mais a ye ala ka tiɲɛ fɔ dugukolo tiɲɛna mais aw k'a jija a ka ɲɛ a ye ɲɛni fɔ mɔgɔw ye n m'a fɔ a ka maa neni an tɛmɛna o ka sa o mɔgɔ bɛ se ka kuma fɔ mɔgɔ ye nɔgɔya la
Musa cira Firawuna ma nɔgɔya de la. O kɛra. An bɛ se ka kuma mɔgɔw fɛ nɔgɔya la. Siga t'a la. Mais o ni Ala ka tiɲɛ dogoli tɛ kelen. O tɛ kelen ye. A ye Ala ka tiɲɛ fɔ a kana siran. Tiɲɛ. Garisɛgɛ bɛ Ala de bolo. Tiɲɛ. Mɔgɔw tɛ dɛ, nkalon don. Alahu akibaru. N'Ala ko a bɛ min kɛ a bɛ na ni sababu de ye. Siga t'o la. Iza aradallahu shay'an hayya'a lahu asbaba. Alahu akibaru. Siga t'a la. Ni Ala ko a bɛ ko o ko kɛ a bɛ ɲɛ sira min kan Ala yɛrɛ de b'o labɛn. Siga t'o la. A bani. Alahu akibaru. An bɛ waso n'o ye Ɔhɔ. k'an disi gosi. Voilà. Abdulayi ibn Umar y'a disi gosi ne yɛrɛ bɛ n da gosi. Siga t'a la. Ko di anw ye nin fɔ ka Ala ka kuma lase Ala ɲɛda de kama. Siga t'a la. Ala de y'an bila a la an y'a kɛ. O kɛra. O don maa t'a dɔn an bɛ to dun min Walahi. maa t'a dɔn an bɛ ji min min. Siga. Fɛn bɛɛ fɔra an ma Kɛra. ni dabalijugu don ne ka denbaya ni ansaru fɔlɔw b'o seereya. Siga t'o la. Mobilinin min sɔrɔla ne fɛ a jɔlen da la dugu bi jɛ worow tɛ fo sirilenw o de bɛ kɛ k'a fa. Tiɲɛ. Siga t'a la. An ka wajulikɛyɔrɔ la araye da la ka mɔgɔw minɛ yen a bɛ siɲɛ 3 bɔ ka dingɛ sen ka sogo kɛnɛ k'a kɔnɔ k'a datugu a tigiw ka minɛ o siɲɛ 3 ɲɔgɔnna kɛra. Alahu akibaru. An ye mun kɛ Foyi. Foyi. k'a b'o la ka na an di faamaw ma Alahu akibaru. k'an ka wajuli interdit ko a sisifana i ti wajuli kɛ Bamakɔ yan Alahu akibaru. k'a fɔ arajo Mali la k'a fɔ télé Mali la. Tiɲɛ. Siga t'a la. Télé ta don an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen o nana o bɛ k'o lakali ne a bɛ kasi de. Siga. K'u ko télé la ko karamɔgɔba min bɛ kuranɛ kalan ka kuranɛ wajuli kɛ ko a ka wajuli sisifana Bamakɔ yan a ti wajuli kɛ bilen. Ko ale ko subhanallah Sanni a bɛ Ala ye. télé Mali ko a ye jogo dilan dɔrɔn Tiɲɛ. Siga t'a la. a y'o ɲininka kɛ jeni ka juru bɛ na Maa si. kabini Ala k'an da ne ni jeni sera ɲɔgɔn ma mun na ni Ala ko kuma A tɛ. bɛɛ ye Ala in de ye. Alahu akibaru. O gɛlɛyaw o ti ban fɔ ka diɲɛ wuli Tiɲɛ. mais alhamdulillah Ayi. an bɛ Ala fo parce que a dabɔra min kama o ɲɛna mɔgɔw sɔnna Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala ye o wulibali. mɔgɔw sɔnna dɛrɛ An bɛ. ne de bɛ ka kuma bi mais bilahi ne bɛ n da de n balolen cɛw bɛ kuma ne nɔ na fo ka diɲɛ wuli foyi ti tiɲɛ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala y'o cɛw di manil fars manil muhi manil nasir manil kafi wahid n bɛ mun fɔ karamɔgɔw ye an bɛ waso Voilà. an b'an disi gosi ni mun ye hɔrɔnya Siga t'a la. an karamɔgɔ hɔrɔnya de ka bon fɛn bɛɛ ye Tiɲɛ. Siga t'a la. an b'an disi gosi ni hɔrɔnya de ye Walahi. kabini Ala k'an da n bɛ segin a kan Voilà. Siga kan. waritigi tɛ nin dugu in na yan nin dugukolo in kan yan ko wari b'i fɛ ko don dɔ la Hayidara kungo dɔ ser'i ma ko nin kɛ n ye Ala m'o latigɛ n ma o bolo in kɔrɔtara a tɛ se ka jigin a tɛ yen a tɛ yen o ye waritigiw ye Voilà. faamaw a y'u ɲininka n y'a f'i ye dɛ ɲuman dɔnbali ye kafiri ye Siga t'a la. maa o maa tɛ ɲuman dɔn kafiri ka fisa ye Tiɲɛ. Siga t'a la. an ka politiki ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen Alahu akibaru. n b'u fo Bɛ fo. mawuludiw la donbaw la Tiɲɛ. a dɔw bɛ misi d'a ma a dɔw bɛ malo d'a ma Tiɲɛ. a dɔw bɛ wari yɛrɛ d'a ma Tiɲɛ. sunkalow la a dɔw bɛ sukarow d'a ma Alahu akibaru. u bɛ bonya caman kɛ an ye Ala kama Tiɲɛ. Siga. an b'u fo Ala k'u sara Alahu akibaru. Bi. an bɛ faamaw fo Siga t'a la. politiki ɲɛmɔgɔw an b'u fo Voilà. Ala ye seni nɔgɔya minnu ye an b'u fo Alahu akibaru. u bɛɛ y'an dɛmɛ Siga t'a la. n kan tɛ ansaruw ma yan n kan tɛ ansaruw ma yan Alahu akibaru. faamaw ani seni bɛ minnu ye sunkalow la mawuludiw la u b'u seko k'an ye Ala k'u sara Amin. Ala sɔn. mais kabini Ala k'an da faama tɛ Mali kɔnɔ a ma deli ka kɛ Siga. kabini a kunu fɔ bi ko faama kelen min bɛ se k'a fɔ don dɔ la Hayidara sera ne ma ko nin kɛ n ye personnel ko Hayidara ko faama ma nin kɛ ne Hayidara ye la ilaha illallah Ala ti sɔn Siga. A tɛ sɔn. A bani. Alahu akibaru. ayi Ala ti sɔn Ala ti sɔn Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala ti sɔn An dalen don o la o.
ala ti sɔn Allahu akbar. u ye ɲumanya kɛ n ye n y'o fɔ ye sisan Wallahi. u ye bɔ n yɛrɛ la kɛ taa nin di Hayidara ma ko ne ko ten Voilà. o caman kɛra ala k'u sara Amin amin. nka Hayidara tɛgɛ ma jan u ye dɛ Ayi o ma kɛ. Allahu akbar. n bɛ nin fɔ n ka karamɔgɔw de ye Voilà. u ka taa nin sira in fɛ Ɔhɔ. ala bɛ yen Siga. u kana Hayidara filɛ Ayi. ko a bɛ mɔbili ba kɔnɔ koyi Ɔhɔ. kunun ko nɛgɛso kun t'a bolo Ti. u ko k'o kun ka jugu bi ye Ɔhɔ. Allahu akbar. ko fo an ka segin o ma n k'u ka sabali Voilà. Zamzamiw. Allahu akbar. karamɔgɔw bo ansaru karamɔgɔw kɔni b'a dɔn Wallahi. fɛn o fɛn bɛ ne Hayidara bolo faama n galenna ala la min bɛ taa ne kelen jɔ n kaburu kɔnɔ dafɛn foyi tɛ yen ne ni ale ala kɔ Allahu akbar. faama kelen tɛ ala ka dugukolo kan min ka mɔbili jɔra ne tɔgɔ la nin da in na yan Allahu akbar. O ma kɛ. ayi Allahu akbar. a fɛn o fɛn filɛ a bɛɛ ye a yɛrɛw de ka sanniw ye Ti. Allahu akbar. a bɛɛ Allahu akbar. fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ ko nin ye Hayidara ta ye a bɛɛ y'a ka 2 ni 5 de ye Allahu akbar. Alikaka. faama ta t'a la Ayi o ta. n ko faama ta t'a la a y'a f'u ye n'u ta min b'a la kana siya sini Allahu akbar. aha Allahu akbar. n bɛ nin fɔ n ka karamɔgɔw de ye Wallahi. u ka to ala kɔfɛ Siga t'a la. u ka to ala kɔfɛ dɛ Ɔhɔ. hali u kana nata jama in na Allahu akbar. ayi ansaru ala k'a sara Amin. a y'a seko kɛ dɛ Ɔhɔ. nka président bi yan dɛ ansaru président bi yan Siga t'a la. a y'a ɲininka Voilà. u ni Hayidara ka dɔnniya ni bi cɛ Ɔhɔ. ko Hayidara ser'u ma don jumɛn ko ne Hayidara mago bɛ nin na a ye ansaru ɲɛmɔgɔw ɲininka u k'o kelen fɔ ye su in na n bɛ wajuli jɔ bi Siga. Allahu akbar. kabini ala kan da ansaru cɛ tɛ yen ansaru muso tɛ yen ko ne Hayidara ka kungo dɔ ser'i ma ko nin kɛ n ye Allahu akbar. ala m'o latigɛ n ma dafɛnna fɔlɔ Ti. Siga t'a la. n bɛ waso ni nin de ye Ti. Kɛnɛ kan. Zamzamiw. Allahu akbar. mɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ min na bi Ɔhɔ. u ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na a bɛ ansaru de ta ye Allahu akbar. Hayidara. mɛ ne m'a deli dɛ Ayi. I m'a deli. ne kungo ma f'u ye dɛ O ma fɔ. i ko min na an ka ala dɛmɛ Voilà. Kɛnɛ kan. wa jɛ in ye nin de ye gundo kuma t'a la O t'a la. Zamzami kan don Hayidara. a y'o fɔ président ye k'o kana tɔɔrɔ koyi ko wulibali don ne an yɛrɛ wulibali kan wa an bɛ to wulibali kan fo an ka se ala ma ala k'a n'aw dɛmɛ kira bɔnnaw kama a bɛ hami min na ala m'a kɛra a bɛ min fɛ ala k'a kɛ ala kira bɔnnaw kama ala k'aw mako ɲɛ an ka jamana ala k'a kisi ala k'a suma maa o maa bɛ hɛrɛ fɛ mali ye yarabi ala ka hɛrɛ k'o tigi maa o maa ko i b'i tɔɔrɔ ɲini ka s'an ma ala k'i yɛrɛ to a la ala ka jamana kisi jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a kɔlɔsi ala ka faama d'an ma min bɛ jamana in bɔ bolo la ala ka faama d'an ma min bɛ jamana in bɔ bolo la ala kana jamana in k'a jugu sago ye ala k'a n'aw kisi ala k'a n'aw tanga alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirifila la jabaw an bɛ segin k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni tun y'an ye bangoni jaginɛbugu la Sayyid Sharif Usman Madan Hayidara ka denbaya la imam ali karramallahu wajahu ale ka bangeni o nisɔndiya yirali kɛnɛ kan san 2018 na ka deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la sigida wɛrɛ ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme